billet dimanche 22 octobre 2023. Dimanche 22 octobre 2023. Ça restera vraiment dans les annales de l'histoire. Balmao kunu ko belebele bakera. Balmao komi nabe santan duru nyombo amadel kake. Mali an se masse Tessalit. An sera Tessalit. Ka Tessalit kan ka ke armée malienne taille. Même balmo amadiare akera masaranga shoy tala. Balmo ministre de dimina ay communiqué. Ah balmo abado malikun janfaleno wallahi an jam. An man shikeni kelena kelete pan. Ministre dimina o Tessalit dira di chomina. A kalema nisoja amna klaka andado aka communiquer la ay minfo. Ah diminare. O temelengo Mali armée balmao ay Kidal opération bara damne Kidal aéroport armée o mene ciao Kidal encerclé lendo tagarote terroriste wolo renfort se ka duma balmao ou encerclé lendo ou yere ou ye min munun do dugu jugoro tellement ngo panique ko jugu yere be ga yele o ga minunga amena kana andado o fenala o temelengo anga sujet sabana emune ibaye kafo l'Alliance des États du Sahel noye AES balmo kununen kunasini ay opération bele ba de ke Mali ani Niger jaw ko me faga renfort de labo tuguni ngana di terroriste ma mugoma kunu Mali armée ni Niger armée dans le camp de l'Alliance des États du Sahel ay jahanama de ira terroriste la un fait ira terroriste la ou be Mali ni Niger frontière wallahi ou ba haram wala kamate ou ba haram kunu alliance a joda wallahi mbalmo ayira esi ya famu o temelengo nintama antantega ma kurantige la hauta mimbe amba laje ka andado kurantige la hauta fanela vraiment ambe ka rumeur me no e carburant ko chouin no e taji ko chouin ah il faut que solution gagnine ni na ambe fa ka responsable do talene kasola nangola ambe fa ka do coupable do punine ne sans ambe fa ka coupable do punine sinon kurantige gelarare che binere koni kabri soma fo sisa mais maliwa ninga na o décourager quoi an yebe objectif mina o ka boni ni ye quoi Kidal ka boni pe quoi est-ce qu'il y a femme koronfela ka récupérer o ka boni pe no ta balika ante a nyafo autorité we o ka solution o ka o yini akonala est-ce que vous voyez donc si je nous devons développer ça balma ke na o denga famara c'est la juriste chercheur ka nga shérif ka fo chaque shérif ti amia idra ka ba ko froatiki ala shérif ga so ka ba ko fro la fro munu na ka impana pa de ma tension diabète fro di mi rendi mi kodimi shérif ka numéro 75 64 10 10 75 64 10 10 ka nga kutubu na nga wali fo chefu la sanakane belebele abese ko atata te mo ci koko na gelara maliko la wuli we ka segere ka denga fo no chefu fitini balmo ni tara segu ni ma chegu la sanakane jija ina denga ka nyokan balmo wallahi dallu ba bulu ma imando donc na denga fo ambe chegu sogore ambe ofo o ya ka chegu ye ani aka mugadam kamara ka se mouvement jeka bara ere bulu nya shi mouvement mima vraiment na kanga de mouvement jeka bara na présent pay teraye balmo peka yini ngado mouvement pele pade donc à chaque sala fo kanjalo alere faye segu dawda kanjalo fo yan fo tubakura murke ka kuma manchani mo munu mo bala ambe aka numéro duma inbox la donc balmo amena andado anga sujet la ministre ma ko meka janfa ba mi labe Mali kama balmo ala e Mali kisi ama Tessalit kan ditola balmo ministre ma ko me feki jo a wara golo yere de ka me feki jo a keleke bolo yere de ka
balmo u kuma fe ka Tchadien negen ku ke ba falenga wallahi u kuma fe ku negen ku ke ba falenga même balmo u desera u kuma fe ku negen ku ke ba falenga parce que u kun te fe ka kaindi Tchadien kumbala de kolu teta ku ka minan kelen to MINUSMA communiqué de ke kale kandi armée malienne ma Tesalit kan ko me ko vraiment kale mani soja ko ka sababu ke ko kandi to la ko fen sugu bɛɛ de yirala le la fo hɛrɛ ale fen sugu bɛɛ a ɲɛ la fo hɛrɛ ale bonɛ de ye a ɲɛ la k'ale ka cɛdenw taara mugu ani marifa kan de cɛla ale ka avion dɔw jiginna ko a avion jigintɔ la k'u ye avion bon a kama na fo ka avion kama yɔrɔ dɔ tiɲɛ ko mais heureusement ko dégâts ma kɛ ko de siratigɛ la ko depuis le 24 m'balma ni ko ja an ka convoi min bloqué Gao a digile me wula dɛ an kɔni t'a dɔn u ka convoi min bɛ Gao n'a kun kan ka taa u ka minɛnw cɛ Tesalit a kun kan ka taa Kidal ko Mali armée y'o bloquéli min kɛ est-ce y'a faamu Gao m'balimaw a ye MINUSMA tɔɔrɔ k'a ka kalifa tɔɔrɔ ko de siratigɛ la ko olu ni matériel ba caman de nana k'a matériel nunu ko taga tɛ ka se ka kɛ n'a ye parce que k'olu ka cɛdenw caman fanba k'u bɛ ka taa avion de la avion bɛ ka na mɔgɔw nɔfɛ avion bɛ ka na u bɛ cɛw ta u bɛ taa ni u ye k'olu ka convoi de 200 camions 200 ko de kun kan ka na n balimaw mɔgɔ min kan ka taa o mɔgɔ bɛ se fo camion 200 ma kun jumɛn de la balimaw a yɛrɛ ɲɛ bɛ janfa la o camion 200 il me semble nos autorités sont très bien renseignées yɔrɔ la Modibo Kone kan ka fɔ balimaw Mali ma sɔn MINUSMA ka convoi ka bɔ Gao depuis le 24 septembre balimaw probablement ni convoi ninnu kɔnɔ i b'a sɔrɔ marifa kɛsu baden de b'a kɔnɔ ni convoi ninnu kɔnɔ i b'a sɔrɔ balimaw missile baden de tun b'a kɔnɔ k'a di terroristes ma Mali armée ma sɔn Mali armée ko k'u jɔ fɔlɔ k'olu bɛ opération aéroterrestre belebele de la ko sira cogoya man ɲi ko ni sira ko ni lafiya donna la k'u b'a to ko MINUSMA ka convoi ka taa Mali armée ma sɔn MINUSMA ka descend convoi ka taa MINUSMA ko de la ale dimi ko jugu k'an y'an ban ale ka convoi ka taa ko matériel fɛn fɛn bɛ ale bolo a sera ka taa ni min ye a taara ni o ye ko mais k'ale ye mobiliw jeni balimaw jɛ a tɔ kɛra fadenya yɛrɛ a tɔ kɛra hasidiya k'ale y'a ka obligé a ka véhicule blindé ko ka u jeni ka tasuma don véhicule blindé la balimaw ma deli ka ni ɲɔgɔn ye mission de maintien de la paix la a ye histoire f'u ye ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ i bɛna an ka jamana kan k'i nana ka na an lakana k'i nana ka an dɛmɛ an ka sarasiw k'u former tatɔ e ni minɛn ma se ka taa e bɛ o de bɛɛ détruire ka tasuma don a la k'u ye véhicule blindéw détruire k'u ye munitions fɛnɛ détruire parce que ni tiɲɛnen don munitions ninnu kan ka taa di terroriste ma mɔgɔw ma Mali armée ma tan d'u ma u ma tan sɔrɔ ka bɔ ni munitions ninnu ye donc balimaw a kɛra u bolo fɛn min n'a ka bon ni défaite ye la MINUSMA voulait donner des missiles solaires missiles minnu n'a bɛ se ka avion inquiété sanfɛla la o tun bɛ fɛ ka o missiles ka o di terroriste ma n balimaw Mali armée bɛ se k'i sigi k'o lajɛ n balimaw terroristes a bɛ f'u ka marifa belebeleba min ma ko 12-7 mm o bal baden o de tun bɛ MINUSMA bolo o tun bɛ fɛ ka o transférer terroriste ma mɔgɔw u ye dɔw d'u ma dɛ mais min tun bɛ Tesalit o de k'u fanga ka bon o tun bɛ fɛ ka o fanba de kun transférer Mali armée ye o bala la fo wagati dɔ la u ka journaliste dɔw bɛ yen est-ce que y'a faamu n'an y'u gɛn ka bɔ an ka jamana la jamana n'u sigilen bɛ n'u bɛ tubabu ninnu ka baara la fo dɔ y'i kanto ko Tchadiens ka ɲɛmɔgɔ dɔ ko c'est des militaires ko mɔgɔ t'olu papa ko ils savent se faire respecter k'olu ka bonya ko Tchadiens k'u bɛ bonya ko wajibi don ko ou bien k'u bɛ mɔgɔw obligé ka u bonya ka bonya obligé u kan wajibi la jagoya la o kɔrɔ tɛ ni mɔgɔ mun bonya u b'a fɔ k'u bɛ fanga yira balimaw Tchadiens u t'a bilahi u t'a kalama Faransi kun bɛ ka ja min tigɛ ka bila u ɲɛ n'u kun binna ja in kɔnɔ o de la n balimaw Mali armée ni convoi min taara
a convoi lajo chogo tala parce que aya bla ankuna al ni ministre fara la terroriste ma moga comme Mali armée be sous bela. Nous avons amené plus de 3500 éléments avion mintara mogoshita dadon balmo ori la ministre ayire lasuma ki suru sala Mali armée ko kuna mata tola maka binafli kenama te sali tama no kare alwe image bo passation na iba e ka fo soldat tchadeo o niso jale de sino passation na abena abi yoko fo ka ke yele ni joie mais o tamba ma soro te sali talare mbalmo parce que ministre ba don un te sali mena ko kidal ko bana quoi kidal mena la ka gogoro so kidal gogoro lendo la ministre elle est au courant de ça donc oui a ira ka fo ou ka communiquer là comme Mali maçon est-ce ya fam olu ka bonu ka keleke mina wi ko keleke mina bade ko lu déceler ko lu a détruire ka tasuma blala ou ko lu ka avion bona mais mo mi avion bon ou ma au forêt ou ma fo mo mi avion bon beba do armée malienne ma avion bon beba do bi Mali armée era ka avion jigito tesale a jigina mugu kan la jonne ko mega muguchi yoro olu tigila mo identifier le no mo munu mega muguchi yoro olu tigila mo donendo sema ka mo de ko mega muguchi eski afam olu de ministre ka avion balka atterri kidal aéroport Tessalit aéroport là donc avion atterri là à elle touchera ministre a communiqué là elle est incapable ka fo ko terroriste sema mo do mais abi plein communiqué là ko aleka ko depuis le 24 septembre k'ale ka convoi dɛsɛra ka bɔ k'a ka convoi dɛsɛra ka bɔ Gao ko k'i kunda 200 camions k'olu le kun kan ka taa ale ka minɛn cɛ k'ale kɔni taara a ye yɔrɔ di a kun kan ka taa taga wagati min na k'a y'i senna teliya ka tɛmɛ don kofɔlen kan ministre de filɛ ka nin communiqué kɛ nin b'a yira ko tagali ma diya nin b'a yira k'u bɛna ale kɔnɔna juguya kɛ Kidal ta la o de la Mali armée kɛlen bɛ ka disposition ta à l'heure où je vous parle Kidal aéroport contrôle be Mali armée bolo abanga force spéciale bolo balmo terroriste tunna terroriste mamgo balmo tunna bi ou be couleur la ko ka deme duma ou be couleur la est-ce qu'il y a famu ou mogo be bi communication la aw ma ye Mali armée fin doké ante chou nombre fo est-ce qu'il y a famu ay kelege mina min détruire ni wakati laba antaka o fo parce que nan fo ils sont capables kata imaginer ani anga o kuma kan nunu yelama ka ke inafo esia famu kambe ka shiado de yinin ka o latum ou barada de instrumentalisation e ma yor la un nombre formidable wa sema kamana gana sema dabal bana sema jigitikera ani me kelewara fo yembalmo iba do mo chama ngumbe ka sira woro do yen me o kana sira parce que o ma donné calculer o e mune iba e ka fo yoro terroriste ma mo be se chatri bola ka galon tigɛ ka taa du la ko muso ni denmisɛnninw sara ou bien ko droit de l'homme bɛ ka violer o bɛ taa n'a ye Nations Unies na pour que Nations Unies ka Mali sanctionner ballon a hakilila tigɛ o de dabila la quoi parce que bi Nations Unies na Chine ni Russie de bɛ ka anw soutenir donc anw mana kɛlɛ in kɛ kɛcogo la hali n'u ko k'u bɛ galon de ta k'a danna n'u taara n'a ye conseil de sécurité la ko ka Mali sanctionner Russie ni Chine b'i sen d'a kan balimaw an ɲɛ bɛ sema jigi de karilen filɛ nin sema jigi karilen de filɛ u ye galon tigɛ sa ni kɛlɛ in kɔnɔna la n'u taara n'a ye k'u bɛ taa résolution dɔ laɲini k'u bɛ taa demander est-ce qu'il y a faamu ko ka armée malienne sanctionner ou bien ka intervention dɔ demander ballon a tɛ se ka kɛ ONU ka cadre la tuguni Russie ni Chine bɛ veto d'a kan kɔrɔlen n'i y'a ye olu kun bɛ se anw na Russie ni Chine kun da tɛ anw ka ko la Faransi kun bɛ galon tigɛ terroriste kun bɛ galon tigɛ dɔrɔn terroriste ma mɔgɔw u kun bɛ galon tigɛ k'a fɔ Faransi bɛ taa fɔ Nations Unies na o bɛ girin ka Mali sanctionner o bɛ girin k'a fɔ an bɛ ka bi sema mɔgɔw kan sema mɔgɔw ils sont minoritaires an tigiw jate an tigiw don da la an tigiw ka ko da o bɛɛ de banna parce que u y'o galon ɲagami cogo o cogo a tɛna tɛmɛ ONU fɛ Russie ni Chine b'i sen na kan balima o de la kɛlɛ tiɲɛna sema bolo quoi kɛlɛ tiɲɛna sema bolo i y'a ta kɔrɔn fɛ i y'a analyser ka taa sira o sira fɛ kɛlɛ tiɲɛn'u bolo parce que o tɛna dɛmɛbaga sɔrɔ ONU tɛna se tuguni k'u dɛmɛ Mali filɛ ka MINUSMA gɛn cogo min kɛ aw hakili la nin gɛnni na si jamais Russie ni Chine kun tɛ yen aw kun hakili la ko nin gɛnni kun bɛ se ka kɛ a kabini don min na MINUSMA b'a fɔ k'a ka avion tiré la
ou comme ta résolution d'ota ko kana force kura do ka ministre est sécurisé ka ménager mais au bas nous tara ni résolution fin Russie ni Chine bi senda ka Nations Unies na olu tena so aka teme quoi o la mbalmo ni be kele ni be nunu kele ni ma disiba jamana do yini ni ma jamana yini jamana mseme woro kay jamana mga green ibi shike billahi teseka nunu kele parce que kuma da be se woro ne kuma da te se bo bi mali kuma da be se woro la yoro mi est-ce qu'il y a famu na kuma kan menelen do na kuma kan jatelen do bi oni be sira malien ka sababu ke Russie ni Chine me i nana ni fɛn fɛn Russie ni Chine t'a ɲini k'a faamu Maliko la u b'a résolution u b'a voter de ko non donc balimaw an ka ala fo bi Mali avion bɛ ka bombardement kɛ Kidal o bɛ ka buruntuli kɛ Kidal c'est-à-dire o bɛ ka kabako sugu bɛɛ yira i ni 4x4 tɛ se k'a ye i bɛ 4x4 dogo de 4x4 ka marifa y'a sanfɛ o interdira est-ce qu'il y'a faamu n'i tɛ armée malienne ka 4x4 ye e ni marifa tɛ se k'a ye dɛ non Kidal alentour non il bi déclaré jagoya donc au kera sababu e bi i b'a Kidal na alentour bela balmo armée beka opération aéroterrestre de que Kidal est encerclé mais wagati mina donc Kidal ko c'est une question de jour que les damado ko de do janfa min ngara tesale ni ala ni kira sona o janfa tena en soro Kidal parce que an akilla aklima kodo mais Mali armée ko imbe famu am wakati mkona la ore senfa be fo alliance ma ko l'alliance des états du Sahel bon mais fene ko lu fene borontoli nettoyage do ke Mali ani Niger o lu frontière la ka damne melaka fo tamalat bon be albatrosu de mangame ibe suko de mangame ibe artillerie de mangame ja France kuma fait ki den ka terroristes la do renfort là ou kana sema demain est-ce qu'il y a fond en passant par le Niger où Mali autorité alerté ka terroristes nous a coordonné nous ka fin bedi Mali ni Niger opération d'amener bolmo ou be ka borontoli de ke est-ce qu'il y a fond ni a clé fly ou be ka terroristes boronto chogom na ou boronto Niger ni Mali frontière là alliance des états du Sahel balmo alliance nana na wakati de la alliance nini alliance kunte an ma shike kala ntse ka ba avenir barbe alliance des états du Sahel aba kalama ko farafina jamana bade ne bena do alliance des états du Sahel la abe yininga ko muna ma korofo awie binia tagale Congo rébellion me Congo abe wakati jolbo uga Congo RDC ni rébellion be abe san jolbo ka plus de 30 ans Congo décelé no aga rébellion no be ka MINUSMA ke on in Congo dona alliance des états du Sahel la Mali ni Burkina ani Niger am se kata deme do Congo ma parce que fora ko ni be alliance la ne rébellion willi ka jamana la ko alliance berbi de me rébellion kelele la rébellion jun le bempi Nigeria kelengele entendons si c'est avec Tinubu ou bien Tinubu be boy mo wara bena Nigeria décelé me Boko Haram na ni asandolé a décelé no Boko Haram na donc l'alliance des états du Sahel il va y kafo dona nataula ni ame ko Nigeria kele kay ni alliance intégrée kana barola sanjoli Nigeria décelé me Boko Haram na chama mena don dore tere a famba d'abord pour des raisons de sécurité ika jamana kana kla imaginez Soudan du Sud no astroni alliance kumé Soudan déclare est-ce qu'il y a femme donc ni Nigeria ni alliance soro ni jamana nunu benga fara Nigeria ka bimato sera Boko Haram na ni jamana saba ka coopération ore be ka terroriste kele jamana saba en nala a be terrorisme ko be ka ban ite terrorisme ko kuma même Mali ita me tuguni yoro ina to ko boto flengono ita me Niger ita me Burkina Algérie l'Algérie n'aura pas le choix Algérie be do alliance des états du Sahel là o ta chali Nigeria be do Congo be do est-ce qu'il y a famu Sénégal kele me do mo rébellion do be Sénégal ni ma fluga dugum me ko Casamance est-ce qu'il y a famu rébellion do be Sénégal ko Casamance ma do abseka ka attaquer avec Macky Sall mais avec Ousmane Sonko ou bien président Mimena on va chercher cadeau alliance des états du Sahel là ne serait-ce que rébellion mu fo daga be bout de là jamana armée be jeka o ka rébellion kele mo munu yene taxi
I b'a dɔn ko Faransi ma siran diɲɛ kɔnɔ ɲɛ fɛn ɲɛ ka ni Alliance des États du Sahel bɔ jamanaw faraɲɔgɔnkan jamana faraɲɔgɔnkan jɛkulu ka bamanciw kɛlɛ ka terrorisiw kɛlɛ mɔgɔ minnu bɛna k'u bɛ jamana tila ka olu kɛlɛ parce que rébellion fɛn fɛn bɛ yen farafinna wallahi Faransi de b'a bɛɛ kɔrɔ a bɛɛ ju ye Faransi ou bien a bɛɛ ju ye Europe rébellion fɛn fɛn bɛ yen est-ce que y'a faamu a bɛɛ ju donc Sénégal bɛ na parce que rébellion bɛ yen an kana taa yɔrɔ jan tuguni jamana dɔ bɛ na n'o ye Tchad ye Faransi bɛ ka Tchad entraîner Faransi ka soldats bɛ Tchad olu de bɛ ka Tchadiens ka soldats promotion k'u former no ils sont aguerris mais sans sa rébellion bɛ kulonkɛ kɛ Tchad la début rébellion de début faga aw bɛ se k'o faamu cogo di ko l'armée tchadienne est réputée ko l'armée tchadienne ko c'est des hommes aguerris ni ta tubabu ka commentaire fɛ a bɛɛ ni ala cɛ u b'i ka sarasow di dajili ma aw ko armée tchadienne aguerrilen avion de combat t'u bolo hélicoptère d'attaque ɲɛnama t'u bolo drone t'u bolo ko armée tchadienne k'olu aguerrilen don u nɛgɛ Kidal kɛlɛ la vallée d'Ameteta tchadiens ka 200 éléments de sara contre 5 personnes français aw bɛ taa k'olu armée bon ali salo rébellion mi willa début kama France ka force de willa est-ce qu'il y a français de ba rébellion kɔfɛ dɛ mais France ka force de willa ka rébellion kɛlɛ aw ko armée tchadienne aguerrilen o aguerrissement mais bon Tchad fɛnɛ n t'a dɔn n'a bɛ kɛ début den ou bien n'a bɛ kɛ présent mais Tchad fɛnɛ bɛ alliance des États du Sahel parce que rébellion banbali bɛ u fɛ balimaw jamanaw de bɛ n'u jigi kɛ ni alliance ni leadership a bɛ to Assimi Goïta bolo est-ce qu'il y a faamu donc alliance des États du Sahel a nafa tɛ se ka fɔ ka ban jamana fɛn fɛn n'u banna France la a jamanaw bɛɛ bɛna tila ka don na pour que k'u ka sécurité garantie donc an ka hakili sigi an ka jigi sigi n balimaw vraiment il y a de l'espoir nin yɔrɔ la ka an balimamuso Fatumata Ɲani Batuli k'a fɔ a bɛ ka œuvre sociale minnu kɛ a bɛ ka baaraba minnu kɛ faso dɛmɛli la maliyɛnw dɛmɛli la yatimɛw ni hinɛni la vraiment a bɛ fo o la donc n'an ye Fatumata Batuli Ɲani fo an bɛ Seydou Kane fo ale min ye 50 millions k'a ta k'a di est-ce qu'il y'a faamu Mali armée ma ka tila ka Samaseko fo vraiment a ye promesse min ta hali n'a ma kɛ ne b'a fɔ quoi parce que a ye Mali faamaw ɲɛ yɛlɛ k'an ka wari tiɲɛ dabila an ka don an faso la donc vraiment Samaseko a fɛnɛ bɛ fo ani mɔgɔ ko k'u bɛ défi relever u sera u ma se u bɛɛ bɛ fo vraiment u bɛɛ bɛ fo ka vidéo in k'a bila assalamu alaikum